Demiseni Selandronta Kunda Frafinagun kan Tchemanu Kodo Minou Sima Temestantana Olonfla kan Nanko Coupe d'Afrique des Nations U17 Onata éliminatoire au Nyebla Nyondan Dobe Sena Sénégal Jamana kan Nanko tournoi fois A Abedamina B Tratadoena octobre kalon Clemon Flassan Bafel Nanina Ka Nyondan Tuka kan Adamine Kuna Sine Kari octobre kalon Clemon San Bafel Nanina Ka Geleo Donana Kadakan tournoi fois A Kenekan Jamana Segi de Beye O Jamana Segi na Saba Selandrontana u Chama Sisan Kun Temena Santana Olon Flakan Segasegalo Tuyemi Rananko Test Irem No ye Kafuka Saria Uye O Jamana u la Guinée Conakry Sierra Leone ni Guinée Bissau Ko Segi Kake Test Nunkan No ye Kasisan Sege O de Kera Kafuka Sebena Kunu Sufe Ayayira Ko Jamana Saba Nununa la Guinée Koni Bina Peupeu Ale tena sika ni rota nyondan bayina Kadakan aka Selandrontana chama Sisan Temena Santana Olon Flakan Min ye jamana fila tɔ ye n'o ye Guinée Bissau ni Sierra Leone ye olu n'aw ni yɔrɔ ta ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan min ye kafu ka sɛbɛn ye a yirala k'a fɔ ko poule tun ye fila ye daminɛ na o poule bɛ to o cogoya la poule A kɔnɔna na Sénégal jatigi bɛ yen ka fara Sénégal kan Libéria ani Gambie min ye poule B kɔnɔna ye Mali bɛ yen ka fara Mali kan Mauritanie Sierra Leone ani Guinée Bissau koronikarale ɲɔgɔndan bolodalen don ka bila bi tarata dɔ in na octobre kalon Clemon Flassan Bafel Nanina Sénégal jatigi ale ni Libéria de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala seli don